Ne fana bɛ e ɲininka. Buramuso kɔrɔba kan ka ɲɛ tɛmɛ kɛ buramuso fitinin ye du kɔnɔ. Sarɛ. Kunu Kajawara de ne wele k'a bɛna dugawudenya gafe dayɛlɛ ne ye. Ne b'e ɲininka o yala ni dugawu t'i kɔ est ce que i bɛ se ka bitigi dayɛlɛ Bamakɔ yan? Ayi. I komi i ye nin kuma barikamanba in fɔ i da kɔnɔ n'i miiri a fɔcogoya yɛrɛ la problème t'a la i k'i sigi ni fɛn dɔ ye tile Ne sigilen don ni ko bɛɛ ye nin diɲɛ parce que a tɛna bali n na. Salamu alaikum. Ba aa e ko i ma sumaya o kɔfɛ dɔɔnin. I bɛ na sini n'Ala sɔnna i bɛ na n sɔrɔ yan. Awɔ nin ye ne bɔtɔ ye. Alihamudulila. Baasi tɛ. Ok k'an sɔɔni. Teli Sarɛ. Ko bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Anba. Aa i ni fama. A ye donni. Cɛ kɔnɔ. K'i tununna tan. Ee a kana jigin an na koyi. Ɛ sunkalo kow tɛ wa? Tiɲɛ yɛrɛ la sunkalo ko man nɔgɔn dɛ. Ɛ n'a fɔla sunkalo la an kan ka kuranɛbaw de kalan ka wajulu ɲɛnamaw lamɛn nka bɛɛ donnen don i ka so kɔnɔ k'i da k'a sɔrɔ a dabɔkun t'o ye yɛrɛ. An k'o bɛɛ yɛrɛ to yen nɔ bɛɛ n'i ka faamuya kɛ cogo tɛ. O ye tiɲɛ ye mɛnɛ. Ɛ ne ko i dun bɛ ka taa min? Ɛ juruko tɛ wa? I b'a dɔn sunkalo o sunkalo ne bɛ taa Varan de fɛ yen ale de bɛ ne dépanner. Ɛ n senna teliyalen don ka taa Varan de fɛ yen nin waati in na tan. Cɛmɔgɔ ka taga Varan fɛ yen i n'a fɔ programme jumɛn na? Ɛ n ko ne ka san o san sunkalo kalo a nɔnɔmugu a n'a sukaro a mumɛ bɛɛ bɛ bɔ Varan de fɛ yen n bolitɔ don ka t'o ko de la sabula e yɛrɛ b'a dɔn san ko ɲaaminen don. Mumini denw an ka sun don Ala ye. Sunkalo kalo jɔra n ko hinɛ kalo ba silamɛ denw yo an tɛ sun don Ala ye wa. Karamɔgɔ asalamu aleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. E de ye karamɔgɔ min ye. Aa maa ɲuman tɛ fili. O don ko ne de bɔra i bara taara sɔrɔ k'i taara misiri la. Mais n taara suntigɛ ko de la Ala y'a kɛ n buramuso a ye n ladiya kosɛbɛ a ye suntigɛw di yan ka wariw di yan a tila ka fɔ n ye tuguni suntigɛ nege bɛ n na wagati o wagati n ka taa suntigɛ bara. Tabarikala ɛ o ye silamɛ bɛɛ ka laɲini de ye ɛ i m'a fɔ ne muso de y'o k'i ye wa ɛ a kan k'o kɛ ɛ an balimaw bɛ fan o fan fɛ ni suntigɛ ko de don walima ni ko wɛrɛ de don n'a bɛ silamɛya sira de kan wa ɛ an b'o kama. Aa tiɲɛ yɛrɛ la o y'i jo ye ɲinan sunkalo in derby de don dɛ n'i m'i labɛn dɔrɔn a bɛ datu i la. Jeli Sarɛ e ko an tɛ taa suntigɛ la Kajawara fɛ yen bi Kajawara ko k'a kɛn bɛ ka suntigɛba labɛn an ye ko dumanw bɛ yen dɛ. Ɛ zikiri kɔnɔ i b'a dɔn fɛn min bɛ ne mago sa o de ye dumanko ye. Ee Cogo di tan? E tɛ bamanankan kuma kɔrɔmaw de faamu. Foyi tɛ ne taga Kajawara fɛ k'o sun tigɛ. Kajawara ye kunnadali mun da ne kan, n'i b'o dɔn, i t'a fɔ ne kan ka taa sun tigɛ a fɛ yen. O ye denkura ye gɔyɔ la dɛ. Mun dun kɛra? E tɛ Kajawara ni Zara ka datigɛli dala ko kalama? N ko e delila k'a fɔ ne ye ko e ye kɛlɛ ban. Ayi dɛ, Zara ta banna, nka Kajawara ta ma ban dɛ. Cogo di tan? Kajawara wulilen don k'i cɛsiri nin kɛlɛko la cogo min, maa o maa n'i b'i danbe fɛ, n'i y'i da don a kuma la, walayi a b'i buruja. Jeli Sarɛ, e man k'o fɔ sa. N ko e ye jeli de ye. Ne kɔni dɛsɛlen o la kɔni, o y'i dɛsɛlen i ka baara de la o. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne yɛrɛ kɔni ne kɔntanna wa nisɔndiyara. Ni karamɔgɔ bɛɛ b'e ladege tan, sisan b'a sɔrɔ Mali in sumana. Alhamdulilah. N balimakɛ, tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Jabakɛnɛ. Jumɛn kɛnɛ? Jabakɛnɛ. O ye tɔgɔ bɛɛ ye? O tɛ n tɔgɔ bɛɛ, mais maaw bɛ n dɔn Jabakɛnɛ la kosɛbɛ. Alhamdulilah. Jabakɛnɛ. E bɛ baara kɛ misiri jumɛn de la? Alhamdulilah, karamɔgɔ kuma diyara n kojugu. Ne tun bɛ seli kɔsa in na misiri verte in filɛ nin ye dɛ. Awɔ. Kɔfɛ kare in kɔnɔ. Lamini. Lamini ka misiri. Ne tun bɛ seli yen de. Alhamdulilah. Mais nka an ka tagabolow ma ɲɔgɔn fankelen fɛ. Wala ma taa fankelen fɛ. Mais sisan n ye ka seli n yɛrɛ ye. I bɛ seli i yɛrɛ ye so. Alhamdulilah. O bɛɛ y'a dɔ ye. Silamɛya in ka nɔgɔ koyi. Bon ni hadamadenw yɛrɛ de b'a gɛlɛya u yɛrɛ ma. Sinon hali ni wagati laban na, n ka suntigɛw a bɛɛ gɛlɛyalen don karamɔgɔ. I ka suntigɛ ko. Zikiri cɛmɔgɔ dɛ, tiɲɛ don, ne dɛsɛra dɔɔnin, nka i komi e ni ne bɛɛ bɛ ka baara kelen de kɛ, ɔ ne tun b'a fɛ n'i taara suntigɛ la bi, i yɛrɛ ka kuma fɛ, a bɛ se ka kɛ ne taara wagati min, o y'a sɔrɔ sun tun b'a kan. Ɔ nka ni e taara, e k'a fɔ a ye k'a lafaamuya. Sarɛ dɛ, fɛn min n'an ka sun n'a tun bɛ 100% na, nin waati b'a sɔrɔ 10% na, wa o y'an kunnajalen ye dɛ. Zikiri kɔnɔ, e mun kuma sugu de ye da kɔnɔ? An ka sun don ka se fo 16h ma, a tɔ ye heure 2 ye dɔrɔn, sun bɛ tigɛ. Kana a fɔ i ta b'o la, sinon ne ta t'o la dɛ. Jeli Sarɛ, an ka karamɔgɔw b'a fɔ ko ni maa sunna ka ban, ko i da kan ka sun, hali tulo kan ka sun. Nka kabini ne ni e jɔla, an bɛ maa kɔrɔfɔ de la fo ka ne yɛrɛ ɲinɛ n ka ci kɔ. Sarɛ dɛ, sitanɛ de sera an na. Ayi zikiri kɔnɔ, sitanɛ sera e de la. Barisa n'i kɔni ye jeli wele k'a bila kuma la, a ye mun ye, a ye mun mɛn, a b'o de f'i ye dɛ. Ne ma kojugu foyi kɛ. Ne bɛ taa fɔlɔ. An b'a kɛ ten. E ka taa, e ka taa. Ayiwa, n'Ala sɔnna n b'i wele. E kɔni ye ne lase kungo ma sa o. Alhamdulilah. Jabakɛnɛ, silamɛya yɛrɛ la, suntigɛ man ka gɛlɛya sɔrɔ silamɛ ma. Nka misiri, ne karamɔgɔ wɛrɛ bɛ misiri mun lase, i bɛ to ka taa yen. N'Ala ma baasi kɛ, i ni olu ka kow bɛɛ bɛn ɲɔgɔn ma. N'Ala sɔnna a ma. I y'a faamu. Ni fitiri wulila dɔrɔn, n'i sɔrɔ i ka misiri la. Wa ni Ala ma baasi kɛ, i ka suntigɛ kow a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yen. Nin diyara n kojugu. I y'a faamu. Ni baraji. Ala k'an sɔn. Amina. Ala k'an sɔnbaga k'Ala ye. Ala ka silamɛya in jidi. Amin. Ala ka silamɛya in mɛn diɲɛ kɔnɔ. Ala ko ta min bɛ ka kɛ diɲɛ laban in na, Ala k'an bɛɛ kisi a ma. Amin. Ala k'an sɔn halisa. Amin. Ala ka hakili ɲuman d'i ma. Amin. Ala k'an sababu ɲɛ. Amin. Ala ka dugawu minɛ. Amina yarabi. Ala ka aw maa ɲumanw caya dugukolo in kɔ kan. Amin. Nba. Karamɔgɔ hakɛ to dɛ. O tun b'a fɛ ka i balimakɛ ma nasɔngɔ sɔrɔ bi dɛ karamɔgɔ. An ka nasɔngɔ sɔrɔ. A ma nasɔngɔ sɔrɔ bi dɛ. Komi ne yɛrɛ ma bɔ ni wari ye n fɛ, dɔɔnin min bɛ n kun, n b'o di i ka t'i ka denbaya ladon. Alhamdulilah. I ni ce ni baraji. I ka hakɛ to n'a di ɲuman bolo la. O tɛ baasi ye karamɔgɔ. I ni ce ni baraji. Caman bɛ yen, olu tɛ d'a ma ɲuman wuru yɛrɛ. Ne bɛna fɔlɔ. Awɔ, a se ni ɲuman ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, zɛn in bɔ bolo la bi tuguni. N na n terikɛ karamɔgɔ bɛ n